jigi sɛmɛ ala la wallahi ni hakili b'i la kojugu ala de b'i ma sɔn wallahi ala aya in ka jaw nga ɲɛŋ i bɛ tila ka aya in sɛbɛn mɔgɔw k'a ta i b'a sɛbɛn a kɔrɔ ko garijɛgɛ bonda aya in kɔ an balimamuso min ye su ta su in na namara tɛ ko in na n ko konatɛ don ni kulubali dɔ dimina o tɛ dɔwɛrɛ ta sa konatɛ don ala su in na ye sunkalo su de ye ntɛnɛn ntɛnɛn jumɛn kira bangera ntɛnɛn ala n bɛna dalilu min di muminw ma kana n yɛrɛ kɛ fantan ye bilen bilahi talahi aya in durusi a kɛ ala kama n'i ma kɛ ala kama a kɛ fandanya kɛlɛli kama i ka aya in durusi nka ko i bɛ tila k'i ka nimoro di ni min y'a gosi garijɛgɛ ko kama o b'i wele yɔrɔ a tɛ ne ka ko si la ko nangaso dugukolo bɛ meleke u kan ne yɛrɛ bɛ dogo mɔgɔw la wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra Allahu akbar mani o ayinin durusi ayinin durusi a sɛbɛn a fɛn in kɔrɔ quoi ko garijɛgɛ da nafolo da quoi i cɛ siri dɛ k'a sɛbɛn k'a d'i ma wa i k'a nasi ko wa ayi doso kɔnɔ i ka datugu i da la i ka wurudi 1000 ani 1 billahi tallahi ne ma kɛ foyi kama n'a ma kɛ n bɛ segin a kan wa man yattaqillaha ni mɔgɔ min y'a jigi sɛmɛ ala la k'i jigi da ala kan yaj'al lahu makhrajan ala bi bɔda d'i ma woman tellement que tasuma menana mona no gerela tasuma be uyeli be ibrahim de don damboro la ka feku naye ka soro ka kiru ka tasuma na balle ndra kono gene nando nayi ya mo be mina ngamba corridor wallahi ba corridor ibrahim bina tasuma na abitoko ko hasbunallah wa ni'mal wakeel wallahi o boy ibrahim da yoro mina ala ko tasuma ma kunna ya naru kuni bardan wa salaman ni salama kuma daka nene kuma ibrahim ja wallahi balle ala salamu de daka kunna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim wallahi sanoje dambe unana Mikailu ala ye mɛlɛkɛw tila ji fɛn o fɛn bɛ jigin dugukolo kan a bɛ lakile bɛ Mikailu bolo ani garijɛgɛ ninnu fiɲɛngolo ninnu Israfil balawu minnu bɛ jigin Jibirila niminɛ mɛlɛkɛ tɔgɔ cɛ man ɲi dɛ nka ko ala k'an kisi a ma ni minɛ mɛlɛkɛ de ko ala ma ko ni e ye ne bila mɔgɔw fagali la ka cɛkɔrɔba faga ka bɔ a ka du ka muso cɛ bɔ a bolo diɲɛ bɛ jigi d'a mɛ maa min kan o b'a la ka mɔgɔw balo n'a pɔsi kɔnɔ wari ye k'o faga ala n'i ye ne bila mɔgɔw fagali la n dɔgɔ na tiɲɛ dɛ ala ko a ma ko e ka sɔn ne ta ma bani a ɲɛ bɛ n kɔnɔ ni minɛ mɛlɛkɛ sɔnna ala k'o tuma komi i sɔnna n bɛ sababu bila ye e tɔgɔ ti fɔ e ni minɛ mɛlɛkɛ tɔgɔ mɛ saya ko la e cɛnin fatɔ e ko jakata de y'a k'a kari a ma da jakata kun a y'a jɔ troisième point na ka jigin kabakuru y'a kun ci a bɛ kɛ ni minɛ mɛlɛkɛ kɔ a tɔgɔ cɛ man ɲi o de y'a to ale y'a ɲini ala fɛ ala k'a tɔgɔ datugu
n'anw b'a ɲini ka ɲɔgɔn lebudi nka an tɛ yen sanji bɛ mɛlɛkɛ min bolo o nana fɔ Ibrahimu ye to n ka ji jigin tasuma in kan k'a faga Ibrahimu ko ayi hasbunallah turi y'i pan ka na turi yeli ka ɲi dɛ turi ye maabafɛn de ye turi y'i pan ka na yɔrɔ ale tagama cogo bɛ kuma a b'i pan k'i cun ko maa b'i pan ko kun na tɛ i ka mɔgɔya kɛ n'i y'a bɛɛ sɔgɔbɛ a ma ɲi dɛ dɔw mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ i pan ko dɔw kunna kana jɔ a bɛɛ kunna kuranna yɛrɛ ko ten ko mɔgɔ kana fɛn bɛɛ ɲininkali kɛ ko n'a dɔw kɛra i ka lebu b'a kɔfɛ a pan dɔw kunna tori b'i pan ten tori nana fɔ Ibrahima ma ko a kɛra baara ye sitini ye sa o nka to n ka n dajini k'i kan n'o ma se ka tasuma faga daji mana tɔni yɔrɔnin min ko na o na faga Ibrahima ko tori ma diɲɛ ji bɛɛ lakile bɛ mɛlɛkɛ min bolo o ko a bɛ ji jigin ka na ne ma sɔn nka ni e ye ŋaniya kɛra dajini min b'i da k'i bɛ n'o de bɔ ji kan pour que ne ka bɔ tɔɔrɔ la tori n yafari ma hasbunallahu nga ala ka hɛrɛ k'i ye tori ye man di kulu sanfɛ dɛ wa ni tori kasira i b'a dɔn ko sa bɛ na ni tori ko kororo karara a b'a fɔ ko sa bɛ sɔn ka na bi na wa i bɛ tumu ye diɲɛ fɛn bɛɛ la i t'a ye tori la tori bɛ ja o de la hali funu bɛ mɔgɔ minnu na tori dala sisi ka tulu don a la i ka a tigi mun n'a ye o funu kelen kun o bɛ jigin tori m'o bonya sɔrɔ parce que a ye hɛrɛ kanu ni ala ka maaba dɔ ye mais sɔrɔ tɛgɛ don wa maaba dɔgɔyala bɛɛ bi ten maa maa bɛ mɔgɔw dɔgɔya kɛnɛ ma hala ka du sɛ t'a bolo o kɔrɔ i bɛ maa o maa da ye mɔgɔw la bilɛ t'a don a ka so bilahi a ti bonya sɔrɔ a ka so sɔrɔ tɛgɛ de nana i jɔ ala ma ko i m'a fɔ ala bɛ s'a bɛɛ la de e m'a fɔ e de ye ala teri ye o tuma na a fa ye a k'i bɔ bolola kɛ n'a bɛ se ala ko Ibrahima ko surandɛrɛ ma ŋini ni ne ye a ko ala ka n'i lafiya ala kana manja d'i ma surandɛrɛ n'a yera dɔrɔn sabara sigilen k'o tigɛ ten koyi o mangoya bɛ surandɛrɛ kan n'i ye fiɲɛ dɔ sigi Liberté kɔnɔ yan salon fiɲɛ kun bɛ yan o tuma na surandɛrɛw donna a kɔnɔ salon o la i y'a kɔnɔ ko k'a jɛ o kɔntirɛli taara kɔnɔ yɛrɛ pɛntiri yɛrɛ ka tila ka na sigi yan ɲina ni mɔgɔw bɛ na ji min ni ko salon surandɛrɛ kun bɛ fiɲɛ min kɔnɔ nin tɛ de maa b'a min bilen o ye mangoya da ye ko ninnu bɛ ten yɔrɔ i bɛ ɲinɛ kɔni dɔn ɲinɛ tɛ lafiya dɛ ɲinɛ tɛmɛ o tɛmɛ ɲinɛ o sɔrɔla min fɛ i b'a dɔn kira ka sahaba dɔ ka kɔɲɔmuso kura labɛnnen ɲinɛ taara dɔw ka so fini min ka ɲi ni muso yɛrɛ ka fini bɛɛ ka t'o bɛɛ ɲimi k'o tigɛ o ye danga da ɲinɛ kan o danga b'a nɔfɛ dɛ hali n'i sigilen bɛ dumuni kan k'a dun n'i ye ɲinɛ cɛnnikɛla bɛɛ bi ci a si t'i sutura ka sa tellement faamu de ala ka limaniya d'an ma